An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye tubabukalo tile 18 desanburu kalo an bɛ ale la min ye san 2023 an b'ale kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bɛ daminɛ ni kanbilakaw fɛ ye bagan sɔgɔ min bɛ kɛ san o san n'o ye baganw ka vaccination ye o baaraw olu kɛra kunu premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ a kɛnɛ kan maa minnu bɛ bagan mara jɛgɛmɔ o hukumu kɔnɔna n'o ye minisiri Yubaba ye ale n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen tuma n'a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen baara ninnu kɔni kɛkun ye min ye san o san bagan minnu kan ka sɔgɔ yaasa ka se ka u kisi bana jugu ma n'o ye misiw ye olu baaraw kɛra bagan wɛrɛw misɛnnin wɛrɛw bɛ a la fana a ko hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ bagan mara ni jɛgɛmɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ baara minnu bɛ yen bi n'o olu kan ka kɛ degun minnu bɛ u kan ani fɛɛrɛ ni dabali min bɛna tigɛ gouvernement fɛ san nataw la yaasa baara ninnu n'o ye bagan mara ni jɛgɛmɔw ye olu bɛ se cogo min na ka sen sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya n'a ta bɛɛ jamana jɔyɔrɔ mana na kɛ min ye o nana kɛ yaasa u ka se ka lafiya sɔrɔ o ko la kitakaw fɛ yen kunu minisiri min bɛ jamana ka kuma lase kɛ n'o ye ministre de l'administration territoriale ministre d'État colonel Ablaye Mayiga ale fana tun bɛ yen min ye kokofatakaw fɛ yen ka taa usine dɔ sigi sen kan min kan ka na kɔɔri ale kolobɔli baara kɛ n'u b'a fɔ ma ko égrenage usine kura in kɔni kan ka sigi yaasa min ye kitakaw ye olu minnu bɛ kɔɔri caman sɛnɛ u ka se ka tɔnɔ sɔrɔ u ka baara la ministre d'État ni ministre porte-parole du gouvernement ale tun bɛ jamanakuntigi tɔgɔ la min ye sɛnɛko ta hukumu kɔnɔna na sɛnɛ ministre tun bɛ yen ale ni CMDT PDG ka taa se maa o maa n'o olu bolo bɛ sɛnɛko hukumu kɔnɔna na kuma tɛ kɔɔri ko olu caman tun bɛ kɛnɛ in kan kitakaw fɛ yen kita kɔni cɛ ni muso ni denmisɛnnin ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɔra k'a kɛ ɲɛnajɛba ye ɲɛnajɛ min kɔnɔna na fana seko ni dɔnko tigilama minnu bɛ kitakaw fɛ yen u ye kɔrɔlen caman yira chorégraphie o senfɛ yaasa maaw bɛ se k'u hakili lajigin cogo min na kɔɔri nafa kɔɔri sɛnɛ nafa fo ka taa se kɔɔri yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu ɲɛ kitakaw yɛrɛ ka adamadenya kɔnɔna na da donna nin bɛɛ lajɛlen na minisiri kɔni ye laseli kɛ jamanakuntigi tɔgɔ la n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ ko baaraba minnu bɛ u bolo san nataw la kɔɔri yɛrɛ bɛ se ka nafa don cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko ni usine sigikun ye o ye sabula n'i y'a ye nafa bɛ sɔrɔ kɔɔri la fo a ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan o bayɛlɛmali baaraw fana jamana ye fɛɛrɛ minnu ta o la a y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ nka yanni ale ka kuma minisiri min bɛ sɛnɛko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Lasini Danbele ye ale tun ye dantigɛli kɛ ka kɛɲɛ ni kɔɔri ɲinanta kow kɛcogo ye ɲɛnajɛ in kɔni kun kɛra ɲɛnajɛ belebeleba ye min kɛra kitakaw fɛ yen nisɔndiya bɛn ale ni kelenya o hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye général de division Umar Baru Jara ye ale tun bɛ Arabi Saouditikaw fɛ yen a kelen ma taa min ye a kɛrɛfɛmaw ye a n'olu bɛɛ lajɛlen de taara k'a daminɛ kalo in tile 12 ka taa bila tile 14 na
min ye Arabi Saoudite olu kun kɛlen don ka chef d'état major n'o ye wolomasiri taba minnu bɛ yen k'olu caman wele ka na a bɛ fɔ min ma ko coalition islamique ka se ka terrorisme ni juguya wale ni banbaga wale kɛbaaw kɛlɛ Riyad ale kɔnɔna na mission in a yira k'a fɔ fana ko a y'i to o senfɛ fana yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnya sɔrɔ Mali yɛrɛ bɛ se ka i jeniyɔrɔ fin cogo min na ani Mali yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka baaraw bɛ cogo min na min ye bolo di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka tɛmɛ cogo min na Mali ni Saudiya jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni juguya wale ni banbaga wale kɛlɛli ye général de division Umar Baru Jara y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛba minnu tigɛ o fɛɛrɛba in hukumu kɔnɔna na fana min ye coalition min sigilen filɛ nin ye février kalo la o lajɛw la Mali kan ka a jeniyɔrɔ fin o ko hukumu kɔnɔna na a n'a ka fɛɛrɛw bɛ na général de chef d'état-major général ale ni ministre de la défense ka taa se jamana wɛrɛw maaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko in kɛrɛfɛ fana olu y'a yira k'a fɔ k'u ye lajɛw kana fanaw kɛ lajɛw ni hakili falen jamana wɛrɛw fɛ yaasa fɛɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ Mali bɛ sira kura min kan nin ye bi maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka Mali dɛmɛ min ye arabu dugu ninnu kɔnɔna na sa ka olu fana kuma ɲɔgɔnya a y'a yira k'a fɔ ko min ye général Umar Baru Jara ye ani maa mafalenba caman fana kumana kɛnɛya ko ta nasira kan kuma tɛ secrétaire général min yɛrɛ sigilen don coalition in kunna Saudiyakaw fɛ yen ka Mali ka baarakɛbolo ni Mali taabolo bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ olu ɲɛna ekɔlidenw ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko IM bolofara min bɛ Katikaw fɛ yen olu kɔni ye lajɛ dɔ kɛ lajɛ in a kɛra lycée Mambi Sidibe o kɔnɔna na n'i ye kɛnɛ in ta k'a lajɛ sa Kati yɛrɛmara kafo o ɲɛma n'o o ye Elhaji yɔrɔ wɔlɔkɛ min ale tun bɛ yen commandant de zone o fana kun ka cilen kun bɛ kɛnɛ kan n'o o ye capitaine Jɔnkunda Konate ka taa se maaba caman ma minnu bɛ Kati kɔnɔna na yen ko lajɛ in kɛkun kun ye min ye sa o ye Kati sifinw n'o ye IM maaw ye olu ka se ka joli n'o o mana ɲɛ 1000 k'o ɲini ka di finitigiw ma yanni janvier kalo nata in cɛ u y'a yira k'a fɔ ko lycée denmisɛnninw kɔni de welelen don Kati kɔnɔna na nka min ye sifinw ye olu fana caman welelen don yaasa u bɛ se cogo min na ka finitigiw dɛmɛ joliden hukumu kɔnɔna na sa Kati maire n'o o ye Elhaji yɔrɔ wɔlɔkɛ min ye ale y'a yira k'a fɔ ko dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko u ye ko min filɛ nin sen kan nin ye ko nin ye ko ɲɛnamaba ye wa fana ko denmisɛnninw filɛ ka nin waleya min kɛ nin ye k'o ɲɛna kosɛbɛ min ye Cɛkura Kone n'o o ye laadalatigi minnu bɛ Kati kɔnɔna na olu ka ɲɛmaa ye ale fana ko denmisɛnninw ye waleya min kɛ nin ye k'o ɲɛna kuma tɛ IM mɔgɔw ko u filɛ nin ka hakilina ɲumanba de sɔrɔ nin ye ka ɲɛsin finitigilakaw ma u y'a yira fana k'a fɔ k'u bɛ dugu la denw bɛɛ lajɛlen wele nin waleya min filɛ nin ka sigi Katikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen ka se k'a ladege yaasa joli u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka di an ka finitigiw ma olu minnu b'u nin di jamana ma fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na IM secrétaire général adjoint min bɛ Kati kɔnɔna na sa n'o y'u ka bureau yɛrɛ ye bureau de coordination national secrétaire général adjoint n'o yɛrɛ ye Katika ye Félix Dako ale fana y'a yira k'a fɔ ko u ka nin waleya in kɛ kun ye ko nin waati na ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko finitigiw bɛ gɛlɛya kɔnɔna na u bɛ bi kɛlɛdagaw la u mago bɛ se joliw ma u ka baara kɛcogo ɲuman kɔnɔna na fana dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen ko fɔ sifinw de ka wuli ka jɔ kɛ ka joli di k'o de y'a to olu ye nin hakilina in ta ka nin sigi sen kan yaasa ka kɛ u ka dɛmɛ ye joliko ta nasira fɛ ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ma min ye sifinnakaw ye u y'a yira k'a fɔ k'olu tɛna na to kɔ tuguni kuma tɛ lycée Mambi Sidibe min bɛ Katikaw fɛ yen ko olu siɲɛ fɔlɔ tɛ ne ka nin baara in kɛ ko n'Ala sɔnna a ma ko waleya wɛrɛw b'u bolo mun bɛna sigi sen kan Kati denmisɛnninw kɔni u y'u bɛɛ lajɛlen wele ani Mali denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ka nin waleya in ɲɔgɔnna ladege yaasa ka se ka joli di Mali finitigiw olu ma u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ale Kati kɔnɔna na centre de référence min bɛ yen n'o ye Kati kɔnɔna ye o ɲɛmaa n'o ye Simaga ye ale fana y'a hakilina di waleya in kan k'a yira k'a fɔ ko sifinw ye baara min kɛ minɛ ka tɛmɛ IM fɛ ko o ɲɛna kosɛbɛ a ye denmisɛnninw ni duguladenw bɛɛ lajɛlen wele u ka IM maaw olu ladege u ka baara in na yaasa ka kumaw bɛɛ lajɛlen kun cɛ sa min ye CDM maaw ye olu fana ka maa tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye Isa Sidibe ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka joli di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu jɔlen don su ani tile an kɔkɔrɔ yaasa an bɛ se ka lakana cogo min k'o ye fasodenɲumanya waleyaba de ye ko wa ko waleya min don fana k'a k'an ka finitigiw dɛmɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen k'a bila i kunna k'a fɔ k'i bɛ se ka u dɛmɛ Kidalikaw fɛ yen maa minnu caman tun y'u sigiyɔrɔw bila n'olu kun bɔra dugu kɔnɔ pewu olu bɛ ka segin ka na dɔɔni dɔɔni kunun ko min ye Gamu ale ka conseiller dɔ kɔni ye a ye maa dɔw bisimila maa minnu n'olu yɛrɛ tun ye dugu bila Kidalikaw don u y'a yira k'a fɔ k'u tun ye dugu bila sabula olu kun sirannen don k'a fɔ ko kɛlɛ min tun bɛ ka kɛ Kidal ale lamini na o y'olu siran wa dugu fana tun bɛ maa minnu bolo a waati n'o o ye nijuguya wale ni banbaga wale kɛbaaw ye o tun tɛ maa hakili sigi ka to yen a ko kun nana tigɛ da min na olu tun t'o dɔn o de la kɔni novembre kalo kɔnɔna na olu y'u ka minɛnw cɛ ka bɔ
wa nin waati na u bɛ segin ka na sabula u y'a ye k'a fɔ ko dugu a bɛ ka basigi kamiɲɔw ni donta mobili olu caman bɛ ka se ka don Kidali kɔnɔna na i n'a fɔ couvre-feu bɛ yen cogo min na Kidali gouverneur ka dankan min tun bɛ nin ko in kɛnɛ kan o y'a jira k'a fɔ ko nin waleya min filɛ nin ko o bɛna to sen na wa maa o maa bɛ yen n'o bɔra Kidali kɔnɔna na n'i b'a fɛ ka segin labɛn bɛ kɛ yaasa i ka segili a ka se ka nɔgɔya cogo min na hɛrɛ ale ni baden kɔnɔna na gouverneur ka maa cilen min tun bɛ kɛnɛ kan ko nin ye kun fɔlɔ ye ko dɔwɛrɛw bɛ yen olu fana bɛ kuma ɲɔgɔn na n'olu ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka segin ka na Kidali kɔnɔna na hali bi a yira k'a fɔ ko min ye Général Gamu ye n'ale ye gouverneur ye ale tun ye wulikajɔ kɛ ka taa maa dɔw sɛgɛrɛ k'olu fo n'o ye dugu maabaw ye ani dugu laadatigiw min ye kabilatigibaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo dɔw fana bɔra Takalot ka n'a fɛ yen nka kibaruyaw tun y'a jira k'a fɔ ko olu maaw ye gɛlɛya sɔrɔ nka waati labanw na an y'u ni Gamu yɛrɛ ye Kidali gouverneur kɔnɔna na k'a ye k'a fɔ ko degun foyi ma se u ma u kɛnɛman don foyi ma u sɔrɔ nin waati in na Segu kɔnɔna na Segu kɛrɛfɛla la n'o ye Sɛnsɛnna gare ye n'i bɛ ka taa bila maa dɔw kɔni taara mobili dɔ jeni ye n'o o ye mobili ye min bɛ sira dilan n'o ye EGK mɔgɔw ta ye u y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɔni ko maa ma siga min na fiyewu o ye k'a fɔ ko bandiw ko olu ka baara don dɔw ko ko jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw kɔni ka baara don nka min ye EGK maaw ye olu yɛrɛ ma kibaruya di a ko kan minisiri min bɛ sirabako kunna an ka jamana kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɔni kɛra kabini nɛgɛ kanɲɛ 4 waati wa fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka tigɛ sa yaasa min ye lakana bɛ se ka kɛ cogo min na maaw u n'u bolo minna olu bɛ se ka kisi cogo min na nin waleya cɛjugu in ale bɛ se ka dan bɛ se ka siri a la cogo min na minisiri min bɛ soko ni duko kunna ani dugukolo ko n'o ye Imran Ture ye ale wulila ka yaala ka taa logement sociaux la Tabakɔrɔkaw fɛ yen Tabakɔrɔ a yira k'a fɔ ko damatɛmɛ wale caman de bɛ yen soko ninnu na maaw kɛlen don ka yɔrɔ caman maa minɛ k'a kɛ u ka baarakɛyɔrɔ n'u ka kokɛyɔrɔw ye min ye dɔw fana ye olu fana kɛlen don ka fɛn dɔw ta ka ɲɛsin u ka so ma minisiri ka taama sen fɛ a ko a ye nin bɛɛ ye a ye nin bɛɛ faamu fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ gouvernement bolo don nataw la ko olu bɛna sigi sen kan yaasa nin waleya cɛjugu minnu bɛ Tabakɔrɔ logement sociaux la a bɛ se ka ban cogo min na sira o sira minɛnen don maa minnu kɛlen kɔnɔ ka yɔrɔ minnu kɛ u sigiyɔrɔ ye k'a sɔrɔ a man ka kɛ sigiyɔrɔ ye fiɲɛ minɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ani dɔgɔtɔrɔso place ni denmisɛnninw ka kalanso place ni maaw kɛlen don ka taa o kɛ u sago ye ko o bɛɛ bɛna na ban pewu sabula sariya ye min fɔ sariya bɛna na baara kɛ minisiri Imran ale ka fɔ la transporteurs ka tɔnba n'o ye CMTR ye ale ɲɛmaa kura sigira tuguni maa min tun b'a kunna n'o ye san 17 ka a la Yusuf Traoré u y'ale ta k'a sigi a ko kunna a yira k'a fɔ ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra minisiri Madina Sisoko n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la ale ka ko hukumu kɔnɔna na sabula min ye transporteurs ye u bɛ ale de ka minisiriso kɔnɔna na baara ninnu kɔni kɛra maa caman y'a jira k'a fɔ ko min ye banni transport ye ko nin bɛna kɛ a bɛna san 5 de kɛ u kunna tuguni dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara in kɛra cogo min na a ma taa olu jimi sira fɛ sabula olu tun ka laɲini tun ye min ye o tun tɛ nin ye n'Ala sɔnna a ma don nataw la an na kuma di u tigilamɔgɔw ma u k'u dantigɛ an ye an ka dɔnkilidala n'o ye Yusuf Tapo ye n'ale yɛrɛ bilara ka bɔ Kɔdiwarikaw fɛ yen a kun taara Buwakekaw fɛ yen kunu an y'a mɛn ko a segintɔ ka bɔ Buwake a n'a ka mɔgɔw ka segin ka na Kɔdiwari ko Abidjan yɛrɛ donda la sa kilomɛtiri 5 u ye accident kɛ accident in senfɛ sa Yusuf Tapo kɔni fosi ma ale yɛrɛ sɔrɔ min ye a ka manager ye ko o de bolo karila conseil de base de Malien n'o o bɛ Mulayi Ayidara bolo u ka maaw ye wulikajɔ kɛ yɔrɔnin kelen na yaasa ka se ka min ye Yusuf Tapo n'a ka maaw ka u lana Abidjan kɔnɔ u bɛ se ka furakɛ cogo min nin waati in na min ye Amadu Ba ye ale ye kibaruya ninnu d'a ma k'a jira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ yaasa Tapo a ka manager n'o bolo karila fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a ka furaw sɔrɔ min mana bɔ o kɔnɔna na tile kɔnɔ an na o da aw tulo kan kɔ kan kibaruyaw nasiraw la CEDEAO ɲɔgɔnna min bɛ farafinna camancɛ la n'u b'a fɔ ma ko CEACAC k'olu y'a jira k'a fɔ ko Gabon ko kabini fangadaraki kɛra u fɛ k'u ye Gabon kɔni ɲangi o ɲangini k'u tɛna se ka o wuli cogoya si la ko fo Gabon ko kalata ka kɛ u fɛ yen lajɛ dɔ senfɛ min kɛra Guinée équatoriale u y'a jira k'a fɔ ko Gabon a ka baaraw a n'a ka ɲininiw a tun bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ k'a fɔ ko yaasa a ka se ka don min ye jɛkulu in kɔnɔna na k'o tɛ kɛ fiyewu ko fo kalata sanuman o ka kɛ u fɛ yen Afrique du Sud kaw ka otage dɔ tun bɛ Mali kɔnɔna na yan n'o a si bɛ san 48 na Gervais ko Van Denverter ko ale kɔni minɛna nka nin kalo in tile 17 a yira k'a fɔ ko a sera ka bila Mali dugukolo kan mɛ n'i y'a jateminɛ kabini novembre kalo san 2017 de kamalen in kɔni minɛna Libikaw fɛ yen a minɛnen Libikaw fɛ yen sa u ka sɔrɔ ka n'a dogo Mali ale kɔnɔna na kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko nin waati in na maa min ale labilara k'a bɛ Alizerikaw fɛ yen furakɛli la
yani a ka bila ka t'u ka jamana na n'o ye Afrique du Sud ye a somaw kɔni ko k'olu tɛ fɛn fɔ fɔlɔ ko f'u ka kamalen yɛrɛ ye u ɲɛna u kɔni ye kibaruya mɛn u y'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra a yɛrɛ k'a fɔ ko maa caman bɛ min bɔra ni kibaruya in kalama n'o olu ye a lasɛbɛntiya kunnafonidilaw ye diɲɛ fantan ani naani fɛ maa min bilalen filɛ nin ye ko ɲininkali caman bɛ a ka ko kun kan sabula a minɛna min na Libi ani maa minnu minɛna ɲɔgɔn fɛ ni Américain dɔw tun b'olu la u y'olu faga nka ale sera ka na a yɛrɛ u y'ale dɛndɛn ka na ni ale ye fo Mali kɔnɔna ka na mara a ye san 6 de kɛ Mali dugukolo kan a minɛnen don u bolo otage la n'o ye Hakimi maaw ye kunun na sininko de ko a yera k'a fɔ Algérie dugukolo kan a sera ka bila wa yen fana a bɛ ka furakɛ hali bi Madagascarikaw fɛ yen olu ka jamanakuntigi kura o sigira n'o ye Ajara Lojori ye ale kɔni bɛna sigi a yɛrɛ nɔ na tuguni san 49 o de b'a bolo sibiri tɛmɛnen u y'a ka baarata baaraw kɛ n'o o ye a ka jamanakuntigiya baara kuraw ye investiture o cérémonie kɛra maa caman bɛ u y'a jira k'a fɔ ko kalata in kɔni danna tako kelen ma n'o o ye premier tour ko wa fana k'o fana bɔtɛra opposition maaw fɛ nka ko halisa min ye opposition maaw ye olu kɔni kelen tɛ cogoya si la ka kalata in ale jaabi lakodɔn nka min ye André Arajoli ye ale kɔni ye a ka baarataw kɛ ka ban sibiri tɛmɛnen Kuwait olu ka emir min bɛ yen n'o ye Sheikh Nawaf ye Al Mahamad Al Sabati ye ko ala ale ka kalifa minɛ a la sibiri tɛmɛnen k'a si to san 86 la u ka palais n'o ye u ka palais de l'émir ye o de y'a kibaruya di ka bɔ Kuwaitikaw olu fɛ yen an ye mun sɔrɔ sɔgɔmada joona na kibaruya nafiko fɔlɔ la o ye nin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka tile hɛrɛ d'an ma ala ka sababu ɲuman k'an ye min ye jamana ye ala k'ale kolo suma n'ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati n'o o sera anw ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw la ka olu da aw tulo kan ala ka dɔgɔkun in ta ko ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma ala ka timo ko ɲuman da ani silamɛ cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma ala k'an ka jamana Mali ala k'ale kisi